tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibe se ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier ale be ke itay e mami fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye parie no so jo ton o kuma la san ba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala a wo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala biye tarata ye octobre kalo tile 17 san 2027 aw bisimila mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan kunnafoni daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunu tɛnɛ don octobre kalo tile 16 san 2027 o kun ye don sugantilen don min ni a tala ka di journée mondiale de l'alimentation ma a yirala k'a fɔ waati min na ni célébration olu b'a la ka kɛ ko maa caman olu yɛrɛ kɔni bɛ mali kɔnɔ baloko dɛsɛ o bɛ maa minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la malnutrition fanga tigilamaw olu yɛrɛ kɔni kun ye maako welewele bila ka da u ka baarako kun kan a yirala k'a fɔ nin wagati damadɔ in na tribunaliw ani meriw olu yɛrɛ kɔni denbayalen don kosɛbɛ ka sabu kɛ sifinnaka caman olu yɛrɛ kɔni mago bɛ fanga tigilamɔgɔw olu ka nin baara kofɔta in na o hokumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko papiye minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka kofɔ ko papiye ninnu olu sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ ka sabu kɛ jama o ka ca ko o ye kelen ko wa ko papiye ko in yɛrɛ fɛnɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ wolomali o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Sekoma ale yɛrɛ dayɛlɛla bi tarata fɛ feedback maaw olu bara u y'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in na u ka baara bɛnnen no min ma o de ye an ka jamana kɔnɔ balofɛn minnu yɛlɛmanen b'u bolo olu yɛrɛ promow ye nka nin y'a ye o yɛrɛ tala chambre de commerce et de l'industrie du Mali olu maaw fɛ bolimafɛnko minisiri ale yɛrɛ bɔla ka kunnafoni di kɛ kunnafoniya min kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka baara kura dɔ o yɛrɛ sigi sen kan baara kura in ko o yɛrɛ kɔni tɛ fɛn wɛrɛ ye ka tɛrɛnboli sira k'o dɔ labɛn min bɛ bɔ Moribabugu la ka taa Kanajigi la u tilala tuguni ka filanan wɛrɛ fɔ filanan min yɛrɛ fɛnɛ ye tɛrɛnboli sira kura min yɛrɛ fɛnɛ kan ka dilan min yɛrɛ bɛ bɔ Sanakɔrɔba ka na Kita ni yɛrɛ kɔni kɛla kunnafoniya min ni o yɛrɛ kɔni jala dugudenw ye kosɛbɛ ka sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni tɛrɛnboli sira ninnu ni olu yɛrɛ kɔni sera ka ɲɛnabɔ ko o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye k'a to dɔ bɛ bɔ olu ka baarakɛbaliya la an bɛ taa Segu kɛnɛya ale minisiri ni a bɛ wele ko kolonɛli Asan Bajalo ale yɛrɛ kɔni bɔla ka yala kɛ yala min ni a kɛla octobre kalo tile 14 san 2023 kɔnɔna na k'i kunda Segukaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kɛnɛyaso yala in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ gɛlɛya minnu b'u u kan u ka kɛnɛyaso ninnu kɔnɔna na ani u mago bɛ jɔ fɛn minnu na u ka dɔgɔtɔrɔso ninnu kɔnɔna na u y'o yira kɛnɛya ale minisiri la o tɛmɛnen kɔfɛ u ka directeur régional de la CMSS ni ale bɛ wele ko Idrissa Dugumale Sise ale yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko fɛn bɛɛ kɔni o yɛrɛ kɔni tɛmɛcogo ka ɲi olu yɛrɛ kɔni ka baarada la min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ale yɛrɛ kɔni foli bila ani tasi bila kɛla a ka baaramaw fɛ ka ɲɛsin ale yɛrɛ kɔni ma an bɛ taa Kayi kɛnɛyaso directeur ale bɔla k'a yira k'a fɔ ko fɛn min tɔgɔ ye ko tigɛko safinɛna ni o ye don min sugantinen no san kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni tala k'a di Bafulabe ma ni ale bɛ Kayi mara kɔnɔna na ni a kan ka kɛ octobre kalo tile 19 nata san 2023 kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan ko welewele o yɛrɛ kɔni bilalen no maa caman ma i n'a fɔ fanga tigilamɔgɔw minnu yɛrɛ ni olu bɛ politiki kunda minnu yɛrɛ fɛnɛ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ladalako kunda ko olu yɛrɛ kɔni caman welelen no nin kɛnɛ in kan
halisa an bɛ to ba fila bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunfakaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ karidon octobre kalo tile 15 san 2023 kɔnɔna na cɛ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ba fila bɛ kaw olu fɛ yen nɔ ni ale ka baara o bɛnnen don bagan mara ma ale yɛrɛ kɔni wulila ka taa a ka bagan dɔw olu de ɲini ni a yɛrɛ kɔni wulila ka se kungo kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ kungo kɔnɔna in na a sen sera maa min u ka foro kɔnɔ ko o yɛrɛ kɔni marifa cɛla ka sabu kɛ ale kɔni tun b'a dɔn k'a fɔ ko ale ka marifa o sera maa ma k'ale bolo ko ale ka marifa o sera bagan dɔ de ma a yirala k'a fɔ ko cɛ ye ni ale yɛrɛ kɔni jogina k'u y'a ta ka taa n'a ye ba fila bɛ o dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na maa min yɛrɛ ni ale yɛrɛ mugu jugu in ci kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ale bɛ fanga tigilamɔgɔw bara. kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Côte d'Ivoire a yirala k'a fɔ Abidjan marabolo ɲɛmaakɔrɔ ani u ka commission électorale ɲɛmaakɔrɔ ko ale yɛrɛ kɔni sugantila kunu tɛnɛndon octobre kalo tile 16 san 2023 kɔnɔna na k'ale kɛ u ka Côte d'Ivoire premier ministre a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni kan ka marabolo ɲɛmaaya kura wɛrɛ labɛn tuguni min yɛrɛ kɔni kan ka kɛ san 2 o yɛrɛ kɔnɔna na yanni jamana ɲɛmaa kalata o yɛrɛ kɔni cɛ. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka yɔrɔ u ka lakodɔn n'i bɛ fɛ i ka baarakɛtaw ka lakodɔn n'i bɛ feere min fɛnɛ na n'i bɛ fɛ u ka lakodɔn i b'an wele ni numéro ko fɔtɔ in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.